Bismillahirrahmanirrahim. Malian chama ani hamusuma mali kono ani mali koka ani anga video nu fleba chama na musuma jen fata ani nani bele jelen fe Hamawiya TV sanfɛ kabini YouTube page la ani Facebook. Alhamdulillah rabbil alamin ni yaw sigile ye émission kunka émission mi na wele fiko tarika famiyali sigile tamenena an kuma na cheba minu nasoro ubole la kanya shan karawa shana hama wallahu ma kabini flola ni olu ye kera tarika yin muqaddamu ye kera sababu ye ka tarika yin reke corona ani klimula ni awni an karawa shana hama wallahu kudon ni olu ka chesiri no ka ala don anuka barake chugo nyuma o sababu alhamdulillah bisigi ameno ke o nyogona chebauka minu nasoro yere blon akara shana hawa lola ka wirdu mina bolo ninga kaka kalandenye o temenen ko fa ala yu garisgani tarika e mukaddamiya wala amina kuma ka kabila la minu nasoro olu ye shirifudi alhamdulillah rabbil alamin ama fo anga bido ni alame ba uye ani afle ba o bele jelenye YouTube sanfɛ ani Facebook ka aka video nu ako aimer ningo partager o temenen ko fa ka abonner anga page la wala sa émission natanu no o kasira ni ro soro ni ngali be mo gomino bolo be se ko blanga commentaire la na la jabu mino no ya anyi do natawla abina ka jabu soro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله رب العالمين أنتمين نيكو في الله سبحانه وتعالى في الشيطان الطرم أما سجنا لتو بركما كسولي أني كشي توچايا أنكم دي محمد sinna bay alhamdulillah rabbil alamin ina fo anya fo o gina chuko mina asigira anga emission kena ta na bule fikhu tarika kanya folike awye kabila la minu nasoro ulu bela jele ne shirku ye no lila kasi an kan shan awa wallah ma yudu mina bulo Allah subhanahu wa ta'ala yu garsga ni tarika yi al muqaddamiya la ulu ka wirdu di chawma ka di musoma koron fe ani klebu ani kene kaw ni bayawo fe ni olu ka chesru no ka wuli ka jo sawula anye tarika Hamawiya Tijana Muhammadiya so alhamdulillah rabbil alamin shirifu ga kabila la amina kuma minunka anye minun kibara soro oye ko bisabayi minun na Allah subhanahu wa ta'ala garzge ni tarika yi muqaddamiya la ka wirdi mohoma alhamdulillah ambo damine tishit kabila la folo tishit dugu kono na folo tishit kawla amba damine an kana shana hawo lo yere fasola ale ka kabila tishit kawdi dono de alhamdulillah amo o folo an kan shana hawallo yere denkela no yi an fa Muhammadu shana Ahmed hamawullah ale mi na ale de shana hawallo ka dutigi bi ale mi ne ale de tarika Hamawiya Tijana Muhammadiya khalifa de bi alhamdulillah mo gam ya ale ka muqaddami oye Muhammad Abdurrahmani ina fo antemena o kibara fana ka liklalu chala chugomina alhamdulillah o temenen ko fe ani Muhammad bin Umar al-Musamma Dad Muhammad bin Umar bela jele yang karam shana hawla ka kabila makodi o temenen ko fe an Ahmad bin Sharif o temenen ko fe an Ahmad bin Ald bela jele ni an karam shana hawla ka kabila makodi wa Muhammad bin Buye Ahmad min be wele aday alhamdulillah o temenen ko fe Ahmad bin Layl bela jale an karam shana Ahmad hamawlo ka kabila magode Allah subhanahu wa ta'ala minun garjiga ni tarikan ya muqaddami Allah wote menen ko fe amina tishitu kawla halbi nasoro olu ye Abdul Mumin sumakawde kabila mi nasoro olu yele ko Abdul Mumin amina kuma oluka ode Ahmad bin Bosri mana shirbuye don ba Allah ko doni bele bado ay seni chaman ke ni tarigai Hamawiya Tijana Muhammadiya kan alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ni bela jale ni tarigai muqaddamiya la ala do ba baw
nunu ka cɛsiriw Allah subhanahu wa ta'ala kosmanu na ani tarikɛn kɔnɔ o ma dogo kalandenw na o tɛmɛnen kɔfɛ an Ahmad ibn al-Hasan o tɛmɛnen kɔfɛ ahlu Imam al-Huda somɔgɔw la bɛɛ lajɛlen ali bi sherifu de don o ye Sida ibn Day ka fara Muhammad Yus bin Salik bɛɛ lajɛlen ye sherifu ye minnu na Allah subhanahu wa ta'ala u garijɛgɛ ni tarikɛn a muqaddamiya la o tɛmɛnen kɔfɛ ahlu Mulay Ibrahim somɔgɔw ni o sherifu kabila an b'olu dɔn ni o de ye olu fɔlɔ ye an karamɔgɔba ye ni o ye Mulay Idris kɔrɔba ye min n'a sɔrɔ Banamba Kabe alhamdulillah rabbil alamin ina fɔ an tɛmɛna a la an karamɔgɔ hamawala luzunu d'ale ma k'a yamaruya a ka mɔgɔ 4 a k'olu kɛ muqaddami ye a ye mɔgɔ 4 minnu n'an y'olu kofɔ aw ye darsu tɛmɛnen kɔnɔ sarakoliw ka yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ani ale balimakɛ den 2 olu bɛɛ lajɛlen ala y'u garisɛgɛ ni tarikɛ muqaddamiya la ni o ye Mulay Zain ani Mulay Idris bɛɛ lajɛlen ye sherifu fana ye minnu ye banamakaw ye ninnu 2 bɛɛ lajɛlen ye Mulay Umar denw de ye ni o ye Mulay Idris kɔrɔba balimakɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an Baba bunu Mulay Idris ani Baba n'an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Banamba Baba Haidara olu bɛɛ lajɛlen n'an y'u kofɔ aw ye ni sherifu kabila ye olu bɛɛ lajɛlen ye banabakaw de ye u sigilen bɛ Banamba o tɛmɛnen kɔfɛ nɛma sherifu la an bɛna kuma olu kan minnu ni Allah subhanahu wa ta'ala y'u garijɛgɛ ni tarikɛ in muqaddamiya la an ye minnu lakodɔn o fɔlɔfɔlɔ o ye Sidi Muhammad bin Baba Aynen o tɛmɛnen kɔfɛ ko Wadi'atullah ni an bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko a Sharif Datala Haidara o tɛmɛnen kɔfɛ Sharif Ali bin Mulay Idris fi Kokonso Sharif Ali min ye Mulay Idris den Kokonso n'o ye Sudan jamana sherifu alhamdulillah rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ Sharif al-Akbar an bɛna ale somɔgɔw la minnu na Allah subhanahu wa ta'ala fana y'u garisɛgɛ ni tarika hamawiya Tijana Muhammadiya muqaddamina o ye a Sharif Ahmad bin Muaz min n'a sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ dogolen ye n'a ka khasidaw wa n'a ka alquran durusi a ye faamuya min kɛ nin tarika hamawiya Tijana Muhammadiya ni ala dɔn min kun b'a la ni diinɛ in ɲɛdɔn min ani ala ɲɛsira alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ min abna'i sabi an bɛna sherifu minnu ni a sɔrɔ olu ye abna'u sabi an bɛna kuma olu fana kan minnu na Allah subhanahu wa ta'ala y'u garisɛgɛ ni tarika in muqaddamiya la Abdul Jalil wa Baba bunu Ibrahim Khalil Baba bunu Ibrahim Khalil bɛɛ lajɛlen dɔnnibaga lakodɔnnen ye sherifu don minnu bɛ siran ala ɲɛ u ma wasa k'a fɔ k'olu ye sherifu ye fɔ u taara an karamɔgɔ Shana Hamawulaw yɔrɔ la ka wirdu min a bolo o tɛmɛnen kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala y'u garisɛgɛ ni tarika in a muqaddamiya la o kɛra a baarakɛla belebelebaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ sherifu kabila la n'an b'a wele ko Samasidu o fɔlɔ o ye Sidi Muhammad ye ani a balimakɛ Muhammad Lamin min n'a sɔrɔ Abdawa denw don o tɛmɛnen kɔfɛ ani Shibian bin Ahmad Abd Shibian min ye Ahmad Abdi alhamdulillah bɛɛ lajɛlen ye sherifu kabila ka bɔ Samasidu la ni Allah subhanahu wa ta'ala y'u garisɛgɛ ni tarika in a muqaddamiya la wa min li Hawashimu la Muhammad Lamin bin Talib Ahmad al-Khiyar wa Yuba Sharif ani Yuba Sharif bɛɛ lajɛlen ye dɔnnibaga lakodɔnnenw ye minnu ka nasabu sanumanw n'o ye sherifu ye alakira mɔdenw de don u ye nin tarika in hamawiya Tijana Muhammadiya in kɛra kalandenw ye ala y'u garisɛgɛ a muqaddamiya la ka wuli di mɔgɔ ma ani balimakɛ Al-Hasan bɛɛ lajɛlen u ye Tuba ni u ye Mali jamana kɔnɔna ye wa Sharif Musa ani Sherifu Musa ani ale fana lakodɔnnen don an b'a wele ko Sherifu Musa Jitabu o tɛmɛnen kɔfɛ ani Sharif Mulay Ali wa Sharif Muhammad Aish wa Mulay Abdurrahman ka fara Mulay Abdurrahman kan nin bɛɛ lajɛlen naani ni an ye u kofɔ aw ye bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana mɔgɔw de ye alhamdulillahi rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala ye kabila minnu sherifu kabila minnu k'u garisɛgɛ don nin tarika in muqaddamiya la ni an ka faamu ani an ka dɔnniya bolila olu kan o ye ni mɔgɔ 30 ye alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna walanda dɔ tuguni na
wala dai o ye anye mukaddam minun ko aw nyana ka damine julaw la fo kana se shirfu ka bunda la anye mukaddam minun ko aw nyana ula mukaddam minun nasul ka mukaddamiya malaba nasul ka mukaddamiya wulida anga doniya minun sabati amina otuku minun nafe alhamdulillah rabbil alamin mukaddam minun nanye kibara soro ula ka fo oluka mukaddamiya wulida o ye mo tandi tishit kawla Muhammad al-Muqtar bun Ahmed bun Umbal ni ambela jele ba foko Muhammad al-Muqtar ko Umbal ambela jele ba don ni ode alhamdulillah rabbil alamin alayka muqaddamiya dida wotemenen ko fe wala takawla alhamdulillah rabbil alamin wa Hasan bun Muhammad Yahya wala takawla Hasan bun Muhammad Yahya alhamdulillah rabbil alamin sarakola na mbela jele budon ni marakaw ye Abdullah Dukri Wagadugu no ye Burkina jamana ye wata menen ko fe ani Muhammad on Omar Dukri no ye mu jankai ela je o Mali jamana kono nay wata menen ko fe ani Demba Wage Tuba Barawuli alhamdulillah rabbil alamin wata menen ko fe ani Gawsu Kulma Bamako wata menen ko fe ani Muhammad Koita ni alebe kahedi ambele jeliba lakudo ni gidado otemenen ko fe ani hameni maga tuba alhamdulillah otemenen ko fe fulawla Isa Sise Jibo Burkina jamanaka otemenen ko fe almanjay sunte karaba fota no Senegal jamana inde mako munu ko mukaddamiya wulila anga doniya e minun soro mukaddamu kulunu bela jelena wayni mo tandi alhamdulillah rabbil alamin ama fo anga video ni afle ba bela jeleni YouTube ni Facebook safa ka fara WhatsApp ka aka bonanga page la otamenen ko fa ko aimer ako partager alhamdulillah ni ni ngalu bo mo min bolo ko sebe ani commentaire la Allah subhanahu wa ta'ala yabu min no ko awni abuna olu so do na taw wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin ni ala ye lendi na tayi nga walata kuna boli tarikan a joseunde ni asile falma kay mbalma so mo ko bisigi yere ni tarika kama ya tijana Muhammad ya minu bi ambulo na ma wule ko tijaniya do ba wule ko hamadiya yala ma bidado awal ma bidati ina fo andilaka ni fo awye mo damina na chugo min tarikan asigilendo dalilu bala alquranu nawa dalilu bala kira ka sunna nawa insha Allah do natayna amina kuma oluka insha Allah.